بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مبنغ مادو نعم انت لي amba Abdoulaye watukura nagaba tiando bodon bakari yelila aw nga hinem ne sisa mpo ka damine be 26 masila kana mpondo ndala munum be ka name wesonga baksi wele ma do barakela munawiye c'est-à-dire we sira kilen de tege Allah akbar Abdoulaye taximan minene ata demsendu aduna musabugu kono de kabona yi wodo mando le beta bla folongo na la be segako fuga na mpo mene aywa ne ode yake nyento ode semfe ngwablayi abango la tika bolle no foro aywa alors duguje bena duguje kando fana chien odewa o chien do bamano ko don beti ngelen soro wodala odewa Abdoulaye ko chorba aussi blonkelen kono chien fla ire no na ko ire zigatola ne taximan te ne rete boni sranfe ne be bo désormais hôpital du Mali di srani fe kana amene bretel fe aywa subhanakallah bismillah nak Abdoulaye nam amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi alam say bi jean kalot le temps ani wolom lay samba flani mo wan keli abla shira ire la ala kant li ire la gafo bamlu nga damni ni l'indicateur de renouveau d'accord kena ko amisa ka da politique mo la to dme jodi awa ko mi Mali politique ire ake kalatle ako bitede la ko dongo da be ko mi kenyi wule ku isembu sena ni do kun labaina ako umma joli be mun be ka pmata wa ka kuma mi ni wira de ngani ayla la accord d'Alger ako kerembe boda do fe Mali kono français ale ni CEDEAO olu badenteri la Mali janfairema Abdoulaye Surasu ani jamana demunu Mali ko rebe olu nika nolu be poso politique labi ko ni anyanjigi ka ala yanjigi ko du fene Abdoulaye ale indicateur kelen kono konna la gouverneur Choguel Maïga ko bi politique gunga ani syndicalistu akuye ka agrente adala mi conférence sécurité lakana koy ministre mi nyisinembe lakana ma no Sadio Kamara fintugu ka lahlama a wolelen do Moscou fe ka kena ku u kenyonyeke aywa informateur kumana mi kalata adonyi abolodali a transition ko abe komi uye alasigi jakmanin ka golonin kane walma ka alasigi dunmoroni o ka kerete kane abena nyana bo atana nyana bo momake alaika donga transition nyemgo be min borobi ko kortoli munu banga jabana kono aye dantigeli ke wa aya kuma bela jelen dun Choguel ko kala Maïga bulu ko anaka ministru buke barake nuye nyama sigilme ka anaje l'indépendant mana aba mi basketi ko lahlai ka fode ko mado jarakilendo ko oluye chene musoya teme uni basketezu che anga egle basketezu oluka jalatiki koro no yamshetu Maïga aliko ko aletsiki dade ninga kadaka ko bekera alinyana wa akadebe obe amanyangi ninde gnya basket ko bela jelen tu fa sanfe bi abla mana bo yene panan kelen ko karanya aluma kuma foko poira aywa ko chene akoni ko ka abe kuma kabshi ka sheria ke aywa mi gouvernement sigili RPM aliko nin keleme ka fo fenfembe ni obe gouvernement ko en kono ni anunga ni yala ka fo de ko bena dofra watika no e kalata wati min la ko dona ni gnyebe ba kalama akolu tena jenude ko saranga malido usebola aywa nyingalido kuma ni leji ko woni yentem ale ni gouvernement awako basigi walma funun nyini funun walma basigi de beka na walma funun de wulito do na matawla kadaka Union nationale des travailleurs du Mali akoni la ajole jimfula joro labi ani premier ministre nyonye minke wako amake sababuye ko min kelimbe ko dibile min be ani ko min kelen garantaye uni gouvernement tie no mo se kan yabo ko ofene mo si se ka foko dalubi boloni bi se ka foko ko fere soro lola ko ka kuma akoni kera fembe la jenga makeni lawri de lawruma ya akonana mi ko min membe kewa jeni marala lokol so wulumla odu de datuguni da ali sini dateka dolu da yelengo kuma yere la sentinelle kuma na ni wati na senika mi e poursuit ku ko
commandement ani garde national ma minnu ye olu ka maa to a ka baara la k'a gosi k'a lajaba ka dajuganin ta ka ɲɛsin a ma syndicat ko olu tɛ nin ko bila nin tɔgɔ in na tan dɛ k'u ma kɛ kuma u ni ɲɔgɔn cɛ minnu fana ka kan ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ min ye charte de la transition ye o kan sɔsɔli Azimi Koyita ani Choguel Kokala Mayiga Cour suprême ko a ko na taa o fana ɲɛkɔrɔ o ko kura dɛ nin ye kuma ye challenger kuma na min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga a ka kumaw ye kuma ninnu ɲana dɛ nka kuma ninnu cayara ko mɔgɔ yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko n'i ye ko caya i yɛrɛ ma ko e ko n'i ma dɛmɛbaga ɲini i yɛrɛ la e tɛna kɛ dalankolon ye k'a fɔ de k'a ŋaniya man ɲi wa Choguel ka ŋaniya ka ɲi nka i layiru ta fɛn fɛn waleyali la ko e k'o na se ka waleya ka kɔn don dɔ ɲɛ wa waati kunkurunin min b'u bolo ko e k'o o na bɔli kɛ wa n'i bɛ dɔnni ta i bɛ se ka mun ɲu ka jigin maa min dɛmɛ i kan k'o de ta kabako nin ye birakojuguya ye Senko Kita ko nin ma kofɔlen min ye nin ye lɔgɔtigɛla don kungo kɔnɔna la ale bɛ lɔgɔ tigɛ ka tila ka lɔgɔ kɛ charbon ye wa sunkurunin dɔ n'o filɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ wa kɔnɔ k'a ko k'a bɛ jɛ n'o fɛ o ma jɛ n'o ye min kɛ a y'o kun ci ka a bɛ charbon dilan yɔrɔ min na ka sunkurunin ta ka fili charbon tasuma la ka jeni ka ban tan ye adamaden bɛ se ka dɛ 13h an bɛna don seli fana la tuma min na tile 5 kuncɛ Banankɔrɔ Banankabugu Sema bandi cɛ 5 olu de filɛ nin ye ka na muso dɔ dutigi dɔ muso ka a lajaba ka tɛgɛ tulon min ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'a la o kɔ ka taa ni nafolo ye n'o ye CFA miliyɔn 1 bɔɲɔngo ye Ablaye nin ye sɔgɔmada na kuma teliw ye ni waati dɔ cɛ ni ɲɔgɔn k'an k'u minɛ k'u ko bɔ de Ablaye o bɛ bɔli kɛ wa ayiwa tiɲɛ don o fana bɛ se ka dɔ kɛ n'i y'a mɛn bin muso kan i bɛ caya de la tɔgɔ b'i bolo k'an k'u ko bɔ de ayiwa merci kɔn waati sara tɛ baasi ye tiɲɛ don bi t'an b'a jɔ a bɛ bɛn Ablaye kan bɛ waati wɛrɛ Ala sɔnn'a ma jite